Balimaw an bɛ foli ni tanuni di aw bɛɛ lajɛlen ma aw fɛn fɛn ɲɛ b'an na Mali kunnafoni jabaranin sanfɛ ni wagati in na an b'aw fo dante foli mun na k'a fɔ aw ye ko aw ka jɛmukan ni o ye bɛɛ ka kuma ye ka maa wele bila maa faamuyalenw ma olu kana ka se ka kuma jamana ko la fɛn mun bɛ gɛlɛya donnen don fɛn minnu na ni olu ma se ka faamu olu na se ka faamu jamanadenw fɛ cogo min na o la sa an ye wele bila maa kologirin dɔw ma jamana in kɔnɔna la ni ale bɛ mouvement na ni y'a fɔ mouvement min ma ko appel du 20 février yaasa ka se ka na kuma fɛn caman kan ni mouvement belebele ni mouvement kura don a ka wulikajɔ fana o bonyara kosɛbɛ ni wagati laban ninnu na a kunkanko kibaruyaw fana ka ca kosɛbɛ o de la an ye wele bila Bubakari Sumare ma ale bɛna n'a da don mouvement in ko la ka a ɲɛfɔ ka tila ka jamana yɛrɛ kunkanko kibaruyaw ni o ye actualité ka se ka an da don o fana dɔɔnin na ka se ka ɲɛfɔli kɛ lamɛnbaaw ni lajɛbaaw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ o la cogo min na ka jɛmukan in ka a ɲɛnamaya aw ye aw balimakɛ ni aw denkɛ Cheikh Umar Sidibe ne de bɛ ka jɛmukan in ka a ɲɛnamaya aw ye walasa Bubakari Sumare i ni sɔgɔma. Monsieur Sidibe i yɛrɛ ni sɔgɔma. Folikan jumɛn bolo ka di lamɛnbagaw ma ani lajɛbagaw ni wagati in na. Alhamdulillah yani n ka foli lase an lamɛnbagaw ni maa minnu bɛ k'an lajɛ n bɛ tasi bila kɛ fɔlɔ an camarades ma an b'a fɔ o ma ko les détenus politiques Arasbat b'o la Rose la vie chère b'o la bon ani Aliou Touré kunun an y'a mɛn k'a fɔ ko u ye ale minɛ donc dɔwɛrɛ tɛ sari k'a f'u ɲɛna ka mouvement Mali asafurula appel du 20 février k'a fɔ ko an hakili b'u la bi an hakili b'u la sini voilà. Tabarikala o tɛ baasi ye i b'a fɔ i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na ko détenu politique yala o de don wa aw bolo. Bon ni i ye mɔgɔw minɛ parce que k'u b'u ka hakɛ fɔ k'u b'u ka hakilina fɔ k'a sɔrɔ c'est à dire ko fanga b'i la donc an b'o bila hokumu kɔnɔna la parce que politique kɛnɛ de don u b'u ka hakilina de fɔ bon c'est à dire an y'o fɔ ni an bɛ jamana min kɔnɔ démocratie jamana de don bon c'est à dire an bɛ kuma de e bɛ dɔ dɔn ne t'o dɔn ne bɛ dɔ dɔn e t'o dɔn donc an bɛ kuma c'est à dire contre vérité quoi bon olu ka hakilina fɔ bon n'u nana ka d'u ka hakilina kan c'est vraiment c'est des détenus politiques. Tabarikala an bɛ don an ka débat yɛrɛ hukumu kɔnɔna la ni o ye appel du 20 février yala appel du 20 février yɛrɛ mun de don. Sidibe o ɲininkali o diyara n ye bon appel du 20 février tɛ dɔwɛrɛ ye mouvement de don bon mouvement in c'est à dire déjà l'appel du 20 février le 20 février passé an y'a a la ɲini c'est à dire ka mouvement in k'a sigi sen kan pour que diɲɛ mɔgɔw k'a dɔn pour que maliyɛnw k'a dɔn bon o hukumu kɔnɔna la c'est à dire le 20 février passé an ye lajɛ belebeleba dɔ kɛ maison de la presse la bon pour que ka mouvement lancement kɛ bon ni ye mouvement in yɛrɛ ta mouvement in na c'est à dire politique mɔgɔw b'a la politique tɔnw b'a la société civile mɔgɔw b'a la association b'a la mouvement b'a la il y a des personnalités c'est à dire apolitiques olu caman fana b'a la donc olu bɛɛ farala ɲɔgɔn kan c'est à dire ka mouvement in sigi sen kan ka tɔgɔ d'a la k'a kɛ appel du 20 février pour sauver les Maliens. Yala ni mouvement ye jɛkulu kɔni i bɔra k'a fɔ cogo min na 20 février de la a sigira sen kan jɛkulu caman b'a la yala laɲini belebelew ye jumɛn ye jɛkulu in yɛrɛ la sabula an bɛ fanga furancɛ fanga la mɔgɔ caman y'a jira k'a fɔ ko samasamali man ɲi o la. Bon samasamali man ɲi o la o ye tiɲɛ mais mɔgɔ minnu ala ye mɔgɔ minnu kalifa c'est à dire furancɛ fanga in na bon n'olu ye sira wɛrɛw ta bon c'est à dire komi n y'a fɔ cogo min na an ka kuma kɔnɔna la c'est à dire an bɛ jamana min kɔnɔ démocratie jamana don c'est à dire Mali ye opté pour la démocratie bon n'i ye mɔgɔw ye c'est à dire u nana ka na fanga ta bon c'est à dire u ye sira dɔ ta bon wajibi ye mɔgɔw ka wuli minnu bɛ ko dɔn jamana hinɛ bɛ mɔgɔ minnu na vraiment k'a fɔ a ye sabali a ye sira dɔ ta sira in man ɲi donc o de kama appel du 20 février c'est à dire an wulila ka an fara ɲɔgɔn kan bon fara ɲɔgɔnna kɔnɔna la komi n y'a f'i ye cogo min na magistrats b'a la n ɲinɛna o fana kɔ magistrats b'a la des magistrats des éminents magistrats olu b'a la donc constitutionnalistes b'a la avocats b'a la mɔgɔ caman b'a la quoi donc jɛ kɔnɔna la an y'a jira k'a fɔ ko transition mɔgɔw ka taa taabolo min kan taabolo ɲuman tɛ bon taabolo in tɛ dɔwɛrɛ ye parce que u bɛ fɛ ka forcing de kɛ u bɛ fɛ ka forcing de kɛ c'est à dire ka jagoya wale kɛ an ka jamana sɛbɛnfura la n'a b'a fɔ o ma ko constitution donc pour que k'u maintenir
bon comme ya ɲininka an da bɛna soma ye ɲininka c'est an ka objectif la tɛ an ka objectif ye fɛn fila de c'est an bɛ ka wuli k'an jɔ walasa k'u bali c'est projet min b'u bolo n'u bɛ fɛ ka référendum kɛ c'est ka constitution latɛmɛ donc an bɛ fɛ ka u bali pour que constitution kana kɛ bon an ka laɲini filanan ye u yɛrɛ ye délai mun fɔ maliyɛnw ɲɛna k'a fɔ diɲɛ mɔgɔw ɲɛna k'u bɛ élection kɛ le 24 c'est février nata la 2024 u ko o qu'on appelle la o délai u respecter o d'an ka laɲini fila ye tabarikala o diyara n ye yala a ka jɛkulu i bɔra k'a fɔ sisan ko maa caman bɛ jɛkulu in na majisaraw b'o la fo ka taa se maa minnu tɛ politiki tɔnw yɛrɛ la yala politiki tɔn wɛrɛw fana bɛ jɛkulu in na alhamdoulilah parce que ka mouvement ka bon alhamdoulilah depuis le 20 février tɛmɛna bon an commencera ka se mɔgɔw ma parce que kɛlɛ minnu après le 20 février ka kɛlɛ tɛ parce que mɔgɔ ni i ko k'i ye démocrate ye mɔgɔ n'i ye k'a fɔ k'i bɛ sariya de bato mɔgɔ n'i bɛ k'a fɔ k'i bɛ jamana in fɛ i se k'i sigi k'i bolo kuraje k'a kɛ i n'a fɔ i ka fɛn t'a la parce que ni ala k'an kisi ni jamana firila a bɛ firi an bɛɛ de donc an y'a ɲini maliyɛn bɛɛ lajɛlen fɛ en tout cas depuis a bɛ kalo kelen ni tile damadama bɔ c'est an ye wulukajɔ caman kɛ an sera parti i bɛ parti ba fɛn fɛn dɔn an sera u bɛɛ ma n bɛ se k'an da se ka dɔw f'i ɲɛna an sera séance faso l'ancien premier ministre Zoumana Sago a parti an sera o ma donc an n'olu ka yetaga kɛra kelen an ye papier signé an ni ɲɔgɔn cɛ mun b'a jira k'a fɔ ko c'est an ka mouvement b'a adhérer o baaraw kɛra bon an ye le général Musa Sengo an n'o fana ka tɔn ye ɲɔgɔn ye an bɛnna kelen kan an ye papier sɛbɛn Adema association an n'olu fana ɲɔgɔn ye bon c'est vrai c'est an ye point an ka objectif fila an ɲɔgɔn faamuya o la mais fɛn wɛrɛw b'a la olu y'o laɲini bon an bɛ ka discuter o la fɔlɔ mais ce qui est sûr et certain an bɛ taabolo min kan don nataw la o bɛ fara mouvement kan bon parrainage fana Cɛbilen Daramɛ ka c'est parti parrainage déjà olu fana ils ont qu'on appelle la u sɔnna ka don mouvement la cɛ parce que an n'u ka yecogo ye kelen cɛ voilà donc an ye comment on appelle société civile mɔgɔ caman fana ɲɔgɔn ye an ye personnalité minnu tɛ date politique yɛrɛ la c'est à dire u ye jamana mara mais u tɛ politique mɔgɔw tɛ voilà donc an sera olu fana ma an sera olu ma n'u kumara bon ko c'est à dire ko u b'an dɛmɛ bi u b'an dɛmɛ sini parce que Mali ko don an ye mun fɔ tiɲɛ de b'an bolo donc ko u kɔni b'a ɲini an fɛ an ka se bɛɛ ma hali minnu t'an fɛ an ka fɛɛrɛ kɛ ka s'u ma pour que c'est à dire an ka inclusivité ɲini quoi voilà. Voilà, appel du 20 février ni mouvement belebele ni a dabɔra 20 février tɛmɛlen maa caman y'a ye k'a fɔ ko gɛlɛya de ko bɛ aw kɔnɔ k'a ɲɛsin jamana ma ko sabula jamana bɛ dangu min kan bi a man kan jɛkulu foyi ka wuli mun bɛ se ka gɛlɛya bisibasa don baaraw la yala aw bɛ mun jaabi sɔrɔ k'a fɔ o tigilamɔgɔw ye. Bon Sidibe o ye fili kuma de ye c'est à dire jamana o jamana ni sariya t'a kɔnɔ o jamana i kan ka siran. Jamana o jamana ne tiɲɛ tɛ fɔ o jamana i kan ka siran c'est à dire mɔgɔ n'i ta ye Maliko ye n'i ta tɛ fɛn wɛrɛ ye n'i ko k'i bɛ c'est à dire jamana ye an yɛrɛ c'est à dire sɛbɛn minnu lawaleya k'u bila sen kan k'a fɔ k'i b'o bato c'est à dire n'i y'i sigi donc vraiment c'est à dire an bɛ ka taa sira min kan sira ɲuman tɛ parce que camancɛla fura comment on appelle la régime fanga donc o ye sira min ta sira jɛlen de tɛ parce que c'est à dire olu bɛ fɛ ka fɛn mun kɛ an ye lettre ci u ma an ye point de presse kɛ an ye fɛn caman kɛ k'a jira maliyɛnw na k'a jira diɲɛ mɔgɔ la u ye sira min ta sira in man ɲi a man ɲi olu yɛrɛ ma a man ɲi jamana ma parce que u ye coup d'état de kɛ u ye coup d'état kɛ fo coup d'état fila bon o ma sɔn k'o assumer bon n'i ye coup d'état kɛ an ka jamana constitution na c'est à dire i ni mɔgɔ fagala de ka kan i ni mɔgɔ fagala bɛɛ ye kelen ye bon e tɛ se k'a fɔ k'i bɛ coup d'état kɛ bon déjà n'i y'a lajɛ olu ye coup d'état de kɛ bon constitution nous là comme y'a fait cogo min na n'i ba an Mali constitution la constitution de 92 bon o tɛ c'est à dire mɔgɔ min ye coup d'état kɛ o t'i yamaruya k'a fɔ ko o constitution kelen k'i bɛ se ka c'est à dire yɛlɛma dɔw la ou kuma bɛ k'i b'o falen sariya foyi tɛ c'est à dire Mali gafew kɔnɔ mun b'i yamaruya o la mun b'i i permettre i k'o kɛ parce que déjà président min b'an kunna caman tɛ président dɔrɔn tɛ a ma élu bon pour que c'est à dire ka constitution yɛlɛma don constitution na c'est à dire président mun élula démocratiquement jamanadenw fɛ o bɛ se k'a laɲini k'a fɔ bon fiɲɛ dɔ bɛ c'est à dire an ka sɛbɛnfura kɔnɔna la bon vraiment c'est à dire ne b'a laɲini ka yɛlɛma don a la bon o yɛlɛma fana o y'ale ka hakilina ye mais ale kelen tɛ se k'a kɛ bon mɔgɔ minnu bɛ n'a bɛ f'o ma ko c'est à dire comment on appelle les députés bon a bɛ sɛbɛn in bila ka se députés ma
bon n'i y'a la an bɛ contexte min na bi député tɛ yen nɔ parce que minnu bɛ yen bi n'u bɛ ka député ladege ale Hachimi Sari ale de olu éli a y'u suganti donc ale c'est à dire dara t'ale bolo c'est ka comment on appelle la ka yɛlɛma don sɛbɛnfura in kɔnɔna la a tɛ député a jɔyɔrɔ la an bɛ don min na i n'a fɔ ouais u bɛ député a jɔyɔrɔ la mais o tɛ fanga d'u ma k'a fɔ k'u ka c'est député o baara in c'est k'u ka constitution falen o. U tɛ se ka député ya baara yɛrɛ kɛ en tant que u tɛ se k'o kɛ la preuve c'est cour constitutionnelle en son temps la cour constitutionnelle a été claire u y'a fɔ ko député tɛ donc an bɛ baara kɛ ni sariya kɔnɔna de voilà. A bɛ faamu i b'a fɔ i y'a fɔ i da sera a ma cogo min na sariya sunba yɛlɛmali ko bɛ sen na yala aw ko sariya sunba mun ni a bɛ fɛ ka yɛlɛma ko nin tɛ a wagati ye nin fanga in fana tɛ se k'a kɛ munna aw sinsin mun de kan k'o fɔ. Ouais, an ma sinsin mun kan Sidibe n y'o de f'i ɲɛna n ko n'i ye Mali constitution ta n'i ye Mali constitution ta mɔgɔ mɔgɔ n'i ye coup d'état kɛ c'est à dire i ne fagali de ka kan i place ye kaso de fɛ bon olu de ye coup d'état fila de kɛ bon n'i ye coup d'état kɛ n bɛ misali d'i ma Amadu Tumani Ture Ala ka hinɛ la en 91 ale ye coup d'état kɛ mais il s'est assumé a ye constitution min sɔrɔ yen nɔ cɛ a y'o ci i y'a faamuya a y'o ci institution bɛɛ bɔra yen nɔ donc maintenant la voie était libre pour lui donc pour que c'est à dire ka constitution bayɛlɛma donc constitution bayɛlɛmani o de nana ni constitution 92 in c'est donc maintenant olu ye coup d'état kɛ mais n t'a dɔn o siranna de wa ou bien mɔgɔ mun c'est à dire u bila sira jugu kan k'u ban ka constitution c'est à dire bɔ yen nɔ u ye constitution in maintenir ka sɛbɛnfura dɔ ta n'a b'a fɔ ma ko charte ko ni constitution bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ donc depuis o yɔrɔ la ils sont hors la loi u tɛ sariya kɔnɔna la donc sariya u yamaruya cogo si la komi n y'a f'i ye cogo min na k'a fɔ ko u bɛ constitution in falen c'est à dire a dalila t'u bolo c'est à dire ils n'ont ni légitime ni légal pour porter c'est à dire ce truc là en référendum quoi. Mais an bɛ don min na i ko bi sariya sunba a phase fɔlɔ tɛmɛra ni o ye a tako fɔlɔ ye filanan fana kɛra fo ka na se président yɛrɛ ka valideli ma an bɛ don min na i ko bi a kɔni bɛ ka cari de yaasa jamanadenw k'a faamu aw ka labɛn ye jumɛn ye o la. bon Sidibe o fana la n'i y'o lajɛ c'est à dire mɔgɔ mɔgɔ n'i bɛ la kɔlɔsili kɛ yanni i ye minnu fɔ yanni an ka se olu ma c'est à dire président ye kulu dɔ bila qu'on appelle la sen kan n'a bɛ fɔ o ma ko commission de rédaction c'est à dire pour ka sɛbɛnfura in bayɛlɛma bon olu ka baara kɛ o ye baara kɛ mais o ma rapporter président ma o bon maa si t'a dɔn k'a fɔ u ye baara mun kɛ c'est à dire an bɛ taa ni sira mun ye o t'o kɔnɔna la. u ma rapport di président ma fɔ cogo di rapport sugu jumɛn. non n'i ye mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan cɛ b'a la muso b'a la k'a fɔ bon ne hakilina ye nin ye ne bɛ fɛ a ka baara kɛ nin kan bon olu fana bɛ taa hakili jagabɔ de kɛ n'u ye hakili jagabɔ kɛ après u b'o kɛ sɛbɛnfura ye ka na k'a di président ma donc o sɛbɛnfura in maintenant président b'o de ta ba la komi n y'a f'i ye cogo min na donc olu ye baara mun kɛ n'o y'a sɔrɔ hakilina wɛrɛ b'a la a b'a fɔ bon nin hakilina in nin tɛ ne fɛla ye n bɛ nin bɔ a la bon nin hakilina n bɛ nin fara kan n'ale y'o kɛ tuma min na a se ma a b'a bila ka taa assemblée la voilà bon donc maintenant o sɛbɛnfura in ne c'est à dire de la foyi t'o kɔnɔna la mun bɛ président yamaruya k'a fɔ k'a bɛ maga c'est à dire constitution in na. Parce que pour qu'il y ait une constitution, c'est-à-dire il faut que Asara k'i bolo, que tu sois légitime, que tu sois légal, que tu sois porteur du projet. Bon, olu aussi c'est-à-dire menafa. Donc c'est-à-dire on a ni fin yɛlɛma c'est sur la base de quoi? Parce que dɔw wɛrɛ tɛ dɔrɔn marifa b'u bolo, jamana wari b'u bolo. Jagoya k'a kɛ, sinon u yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko sariya t'u bolo, mun b'u yamaruya k'a kɛ. Mais an bɛ don min na i ko bi i b'a fɔ n y'a fɔ cogo min na a projet kɔni sera a kuncɛyɔrɔ yɛrɛ ma aw bɛna wulikajɔ jumɛn kɛ sabula ni référendum bɛ kɛ oui ou non de don n sɔnna ou bien n ma sɔn maa caman bɛ yen nɔ n'olu ye olu bɛ ka consigne di u ka jɛkuluw ma k'a fɔ ko an ka sɔn a ma walima an kana sɔn a ma aw ta bɛ kɛ jumɛn ye. bon an ta tɛ dɔwɛrɛ ye an ye baara ninnu depuis an k'o kelen de kan n y'o de f'i ɲɛna n k'an ka jɛkulu kɔnɔna la magistrat b'a la constitutionnaliste b'a la politique mɔgɔ c'est à dire laselenw b'a la. I y'a faamuya an ye baara min daminɛ k'a yira diɲɛ mɔgɔ la k'a fɔ ko bon c'est à dire dalila t'u bolo k'a fɔ k'u bɛ constitution in falen donc o baara an m'an sinsin o de kan an m'an sinsin o kan fo ka taa fɔ don min na k'a fɔ ko c'est à dire président yɛrɛ ye laɲini kɛ k'a fɔ ko bon constitution in c'est à dire n b'a bila n tɛ makala tugun et n'ala kɛra sɔnna ma sɔrɔ on va arriver aussi a dalaw b'an bolo n'ala sɔnna ma o dalaw b'an bolo o dalaw b'an bolo
donna nataw la a bɛ bɔ n'u ye ni Ala kɛra sɔnna ma. tabarikala appel du 20 février an y'a ye k'a fɔ gɛlɛya caman bɛ yen nɔ minnu donna baaraw la sabula wagati tɛmɛnlenw na a ye conférence de presse dɔ kɛ maison de la presse la o laban kɛra mankan ye o kɔfɛ fana kuma cayara tuguni fo a taara aw ka lajɛ kɛ yɔrɔ wɛrɛw la mun de la nin ko ninnu caman bɛ ka kɛ aw ka jɛkulu la malgré que a daminɛla a ma mɛn. Bon Sidibe n'i y'o fana lajɛ mɔgɔ mɔgɔ n'i bɛ faamuyali kɛ i kan ka dɔn k'a fɔ ko sara dɔ de talen bɛ pour que sari ka mɔgɔw bali u ka kuma pour que ka mɔgɔw bali. O sira de talen don aw kama o la. Non o sira talen bɛ maliyɛn bɛɛ kama sari o sira talen bɛ mɔgɔ mɔgɔ n'i k'o de k'a fɔ ko u bɛ fɛ ka baara mun kɛ k'a fɔ ko a dala t'u bolo sari sariya foyi t'u yamaruya k'o baara in kɛ sari u bɛ fɛɛrɛ sugu bɛɛ kɛ pour que k'i daminɛ i la. jamana marabagaw sari transition mɔgɔw o kɛwale de b'u bolo sisan. Bon an fana y'a yɛrɛ u la ka yira diɲɛ mɔgɔw la c'est en tant que an m'an sen kan an bɛ wuli ka jɔ kɛ k'a fɔ diɲɛ mɔgɔ ɲɛna k'a fɔ maliyɛnw ɲɛna a ye sabali a ka lakɔlɔsili kɛ an bɛ ka taa sira mun kan ɲuman tɛ jamana in ma bon minnu ko k'u bɛna sari nin fɛn in ta k'a baara kɛ u tɛ se k'a kɛ donc o de y'an ka kɛlɛ ye. nka yala mankanmisɛnnin ninnu caman a b'olu fana ye cogo di o bɛ k'aw bali mun na. non mankanmisɛnnin tɛ k'an bali foyi la le 20 février an taara an ye appel de kɛ bon le 20 février c'est appel kɔnɔna la an ye mɔgɔ minnu farala ɲɔgɔn kan ani mɔgɔ minnu fana bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ o ma tubabukan na ko sympathisants an y'olu wele ka na pour que ka mouvement lancement kɛ bon ala barika la pratiquement baara in yɛrɛ tun banna ka ban baara kun cɛ waati de la an bɔra mun kalama waati dɔ la denmisɛnninw caman nana ka salifa bubusila b'u bolo banderole b'u bolo Assimi photo b'o la slogan b'o la k'a fɔ Assimi vive la transition bon mɔgɔ mun n'i bɛ lakɔlɔsili kɛ n'i bɛ ko faamuya ça veut tout dire. mais dɔw fana y'a jira k'a fɔ ko est ce que nin tɛ aw yɛrɛ ka ko labɛnnen wa k'aw yɛrɛ victimiser. mais an b'o kɛ pour quel intérêt o sari o nafa jumɛn bɛ s'anw ma cɛ. walasa ka fanga furancɛ fanga mɔgɔw tɔgɔ tiɲɛ. non nous on n'a pas besoin de ça an mɔgɔ t'o la o sari pour que k'u tɔgɔ tiɲɛ an y'a ɲini u fɛ sɛbɛn mun b'u bolo u ka dara ye mun ye u ka sɔn u ka na an ka sigi an ka kuma ka taa débat contradictoire la donc maliyɛnw bɛ a apprécier maliyɛnw bɛ critiquer an n'u cɛ n'o y'a sɔrɔ olu bɛ ka mun fɔ ne dala mun b'u bolo u ka na kɛnɛ kan radio la télésow la an ka sigi an ka débat kɛ n'an ye débat kɛ u b'u ka dala sɔrɔ u bɛ na u b'u da don a la u b'a walawala an fana b'an ta walawala n'o kɛra sɔrɔ bɛɛ i ta fan ye o an b'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ b'an bolo tiɲɛ b'an bolo mun b'a jira k'a fɔ ko dara foyi t'olu bolo ka n ka constitution in na mais u bɛ fɛ ka diyagoya de kɛ parce que dɔwɛrɛ tɛ n y'a f'i ye cogo min na parce que marifa b'u bolo jamana wari b'u bolo donc u bɛ fɛ ka diyagoya c'est à dire ka constitution in k'a latɛmɛ. n'i ye jateminɛ kɛ maliden fan caman bɛ yen nɔ minnu ni olu bɛ aw ka nin jɛkulu in ka a lagosi k'a fɔ ko fɛn don mun ni a bɛ fɛ ka na bisibasa de don transition ka baara la yala aw yɛrɛ bolo transition ka baara constitution in kɔfɛ a tɔw u ka fisa. Sidibe diɲɛlatigɛ ko o ko la n'i b'a kɛ i k'a kɛ tiɲɛ kan kosɛbɛ tiɲɛ ka kunna mɛ tiɲɛ de bɛ laban jamana tɛ jɔ nkalon kan jamana tɛ jɔ propagande kan jamana tɛ jɔ mɔgɔ papa kan jamana tɛ jɔ sari ka taa mɔgɔw ta bɛda la ka na k'u bila sari minɛn dɔ kɔnɔ u tɛ minɛn mun fa bon jamana bi bi in na jamana b'o de kan o de kɛra mais o de bɛ ka kɛ o de bɛ ka kɛ parce que n'i y'a ye bi bi in na mɔgɔ caman bɛ yen nɔ u bɛ kuma pour ne rien dire mais n'a fɔra an ka na an ka sigi e yɛrɛ n bɛ e yɛrɛ ɲininka depuis nin ko in daminɛ la c'est-à-dire e ye mɔgɔ jumɛn ye transition mɔgɔw la k'a fɔ k'u nana k'u sigi ka kuma intellectuellement k'a fɔ ko bon c'est-à-dire ni projet b'an bolo u taara débat la ou bien ka taa télé la k'u sigi k'u bɛ ɲɛfɔli kɛ maliyɛnw na pour que ka mɔgɔw lasɔn k'a fɔ bon an ye mun kɛ a bɛ tan nin ye baara ɲuman de ye a ka ɲi jamana ma e y'o ye fan jumɛn. maa caman bɛ ka armée ka kuma de fɔ ka caya fo lakanabaliya mun kɔni n'o tun bɛ yen nɔ o kɔni tiɲɛ yɛrɛ la tabarika la mɔgɔ caman b'o fɔ. bon appel du 20 kɔnɔna la o kɔni an b'a fɔ ko on veut bien la montée en puissance de l'armée on veut très bien parce que an ye maliyɛnw de n'i y'a mɛn i bɛ i da ka sunɔgɔ o y'a sɔrɔ mɔgɔ dɔw de bɛ yen nɔ minnu b'i lakana n'i y'a mɛn i bɛ fɛn fɛn kɛ ni lakananin tɛ i tɛ se k'a kɛ donc o fana la o ye wajibi ye u kan de parce que u sɔnna ka don armée la o de kama k'a fɔ k'u bɛna jamanadenw n'u ka sari u ka bien u bolofɛnw k'o matarafa k'u lakana ka jamana yɛrɛ fana lakana o y'u ka baara de ye
bon n'u nana ko o ta bala ko kɔrɔta an b'a fɔ ko tare alhamdulillah mais n'i ye o bɔ a la l'aspect sécuritaire n'i y'o bɔ a la ne b'e fana ɲininka e ka kelen dɔrɔn fɔ n ɲɛna secteur tɔgɔ la i bɛ se ka fɔ ma ko alhamdulillah ne b'o ɲininkali tɔngɔ e fana la tɛ n'i ye sécurité bɔ a la n'i ye sécurité bɔ a la c'est à dire kelen dɔrɔn fɔ n ɲɛna dɔrɔn kelen dɔrɔn fɔ n ɲɛna jamana in kɔnɔna la k'a fɔ ko an bɛ se k'a fɔ ko tare ko c'est mɔgɔw b'u da ka sunɔgɔ mɔgɔw ka tɛgɛrɛ fogo la tɛ e ka kelen dɔrɔn fɔ n ɲɛna secteur la n'i y'a faamu ni sécurité bɔra la secteur wɛrɛ tɛ yen nɔ lafiyada nana secteur minnu na mais bien sûr mais hali sécurité comme u bɛ ka fɔ cogo min na ko l'armée monte en puissance n y'o de f'i ɲɛna ko nous on veut bien mais nga b'o fana la o nga b'o la parce que bi na c'est à dire Bamakɔ kɔnɔna la Bamakɔ laminiw na don o don attaque bɛ kɛ la don o don mɔgɔw bɛ ka faga mais et pourtant ni waati ni tile fila kɔnɔna in la u ye fɛnw jɛnsɛn bɔlɔlɔw kan telew la k'a fɔ ko armement sa an y'a ye mais armement minnu ka sa drone minnu ka sa mɔgɔ minnu yɛrɛ b'u jukɔrɔma tintin olu bɔra réseau kan k'a fɔ ko drone minnu b'u bolo k'ale n'i donna minɛn o la sari k'u i wɔgɔ bɛ kɛlɛ bɔ mɔgɔ minnu an bɛ ɲininkali kɛ o drone ninnu ye sari u bɛ ka fɛn minnu san minnu la attaque bɛ ka kɛ sari Mali fan bɛɛ sisan an fana bɛ fɛ k'o dɔn quoi attaque bɛ ka kɛ Mali fan bɛɛ attaque bɛ kɛ Mali fan bɛɛ mais o tɛ fɛn ye ko dogolen don bɛɛ ɲɛ b'o la tɛ attaque bɛ kɛ don o don mɔgɔ bɛ sa la don o don tɛ Boubacar Soumare an bɛ jama ladɔn yaasa k'a fɔ ko Boubacar Soumare de bɛ an bolokɔrɔ bi yaasa ka se ka kuma appel du 20 février kan ani jamana kunkanko kibaruya wɛrɛw yaasa maaw bɛ se ka faamuyali k'o sɔrɔ cogo min na Boubacar yala gɛlɛya mun ni a bɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛw cɛ ni a bɛ fɔ a ma ko coopération internationale an bɛ dabolo min kan bi yala o fana bɛ cogo di aw bolo bon an bolo transition mɔgɔw ye sira min ta o kun t'an fɛla ye an bolo a kun bɛ se ka kɛ tan a kun bɛ se ka kɛ ko wɛrɛ ka sɔrɔ a ma kɛ tan parce que jamana o jamana i kelen se k'i sari i yɛrɛ ta i ni jamana tɔw de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'a bɛ fɔ o ma tubabukan na ko partenariat gagnant gagnant mais olu ye sira min ta an bolo sira jɛngɛnnen don parce que bi bi in na depuis u y'a kɛwale kɛ fo bi mais an bɛ gɛlɛya de la o an bɛ gɛlɛya sur gɛlɛya de la nka kɔni u y'a jira k'a fɔ ko partenariat kura mun ni Mali ye a sira ta ni Mali ni Russie an ka fɔ a fɔcogo la ko o ye partenariat gagnant gagnant alors que kɔrɔlenw kun ye voilà dɔ bɛ gagner dɔ tɛ gagner voilà dɔw o kun sen tɛ pas équilibré yala o fana o kuma in o tɛ tiɲɛ ye wa bon o fana la n'i y'o fana lajɛ partenariat sera avec la Russie n bɛ question posé kun tugun c'est à dire n'i ye Mali histoire ta ka Russie histoire ta c'est vrai depuis indépendance ta la camarade Modibo Keyita fɛ Ala ka hinɛ a la tɛ Modibo ni Rusiw ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o ma kɛ wa Musa fana n'u ye baara mais Musa de n'u ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ kosɛbɛ yɛrɛ tɛ mais o kɔfɛ e k'a lajɛ c'est à dire Mali ni Rusi ka partenariat la tɛ e ye maliyɛn jumɛn ye o ye misali dɔrɔn e ye maliyɛn jumɛn ye k'a fɔ ko bon n bɛ wuli ko n bɛ taa sari fɛn ɲini na Rusi la ne kalan bɔra a la tɛ e k'a fɔ n ɲɛna et pourtant u ye minnu gɛn maliyɛn hakɛ minnu b'o jamanaw kɔnɔna la maliyɛn hakɛ minnu bɛ fɛnw lase jamana sari an ka jamana in kɔnɔna la tɛ mais n'i y'o bɔ a la tɔ b'a dɔn mais u y'a jira k'a fɔ k'u ma mɔgɔ gɛn o i bɛ fɛ ka Faransi de tɔgɔ fɔ u y'a jira k'a fɔ k'u ma Faransi gɛn Faransi yɛrɛ de y'a laɲini k'a fɔ ko a bɛ taga wa a y'a laɲini fana k'a fɔ ko gɛlɛya dɔw bɛ yen nɔ a tɛ na jɛ n'o ye Mali kɔnɔ donc maintenant u bɛ taga k'u ma Faransi gɛn bon n'u ma Faransi gɛn bon peut-être que i b'a sɔrɔ an tɛ jamana kelen kɔnɔ mun kɛra o ye gɛnni de ye e yɛrɛ fɛ mais mun kɛra o ye gɛnni de o ye gɛnni de n'olu ko k'u ma Faransi gɛn donc u ka bɔ n'o fana dalɔ ye u k'u fɔ an ɲɛna k'u ma Faransi gɛn u k'o fɔ an ɲɛna k'u ma Faransi gɛn donc en ce moment an b'o fana débattre voilà an bɛ taga ɲɛfɛ yala jamana an bɛ don min na i ko bi gɛlɛya kɔni bɛ jamanadenw ni politiki mɔgɔw cɛ politiki mɔgɔ caman bɛ jamanaden caman bɛ yen nɔ minnu ni o t'u yɛrɛ ye politiki mɔgɔw ka baaraw la mun nana ni nin tiɲɛniba ninnu ye tantɔ e ye politiki mɔgɔ ye ok o fana ɲininkali o ye ɲininkali kolo gɛlɛma ye mais o ye fili kuma de yanni k'i jaabi minnu bɛ jamana kunna bi ni Ala ye jamana kalifa o ma mais u bɛ ka politiki baara de kɛ olu bɛ ka politiki baara de kɛ mais u bɛ ka politiki de kɛ olu bɛ ka politiki de kɛ politiki mɔgɔw place la o ma kan o olu ye serment de ta k'a fɔ ko u bɛ jamana fini don ka jamana lakana c'est à dire ka jamanadenw lakana o d'u ka baara ye mais u bɛ sira min kan bi o t'u ka sira ye
bon maintenant k'a fɔ ko politique mɔgɔw de jamana in ci mais o kuma in n'o mɛn o bɛ tasuma de don ne la parce que n'i ye de l'indépendance en maintenant ni Moro ka régime ta Moro y'a ka régime je pense que Moro a fait 7 ans au pouvoir non ça a ye san 7 kɛ fanga la ni ma fili bon o san 7 kɔnɔna la sɔrɔsiw bɛ Moro ka sɔrɔ gouvernement kɔnɔna la o mun ye Moro ka fanga dafiri olu ye sɔrɔsiw de ye olu ye san 23 de kɛ bon san 23 n'i y'o bɔ c'est à dire Mali ka ɲɛnamaya la a tɔ b'a dɛnɛ bon o san 23 mɔgɔ min fana y'olu dafiri n'o ye Amadu Tumani Ture Ala ka hinɛ a la bon o fana ye sɔrɔsi de ye c'est vrai sɔrɔsi do a ye coup d'état kɛ mais après c'est a bɔra a ye sɔrɔsiya minɛn bila ka na ka civila minɛn ta ka fanga ɲini a ye fanga sɔrɔ bon n'a ta o ta c'est sɔrɔsi do donc ne bi bɛna Mali bɛ lahalaya mun na moi je l'assume et je le dis aussi politique mɔgɔ nɔ b'a la sɔrɔsiw nɔ b'a la société civile nɔ b'a la c'est à dire maliyɛn bɛɛ nɔ bɛ c'est à dire jamana in feereli la fɛ politique mɔgɔ dɔrɔn tɛ dɛ politique mɔgɔ ta o b'o fɔ la pour que ka politique mɔgɔ la gosi de sinon n'i ye bakuruba ta tan sarada ou mugan sarada c'est à dire jamana cili n'i ye sɔrɔsiw b'a la c'est à dire a tɔ b'a dɛ an bɛ don min na i ko bi de l'indépendance en maintenant an bɛ don min na fɔ biri ka jugu yala aw ka jɛkulu kɔnɔna la wulikajɔ jumɛn b'aw bolo don n'a nataw la walasa aw kumakan fana bɛ se ka lamɛn cogo min na sabula an bɛ don min na i ko bi gɛlɛyaw bɛ yen nɔ halisa bon gɛlɛyaw bɛ yen kɛ n y'o de f'i ɲɛna parce que bi bɛna pour que i ka kuma yɛrɛ i tɛ mɔgɔ sɔrɔ bi k'a fɔ k'i bɛ taa débat la ko ka kuma parce que bɛɛ siran ninnu ko ni kumara ko n da bɛ fara ou bien ni kumara sari n bɛ enlever la preuve est là kuna sini nkɔrɔ CDR Ali Alu Ture anw bɛ kunnafonidila don anw bɛ point de presse la maison de la presse la o baaraw banna an ma segin ka taa so tugun fo bi a to nɔnɔ mɔgɔ t'a dɔn a bɛ faamuya e bolo o ye furancɛ fanga mɔgɔw nɔ ya ouais mais furancɛ fanga mɔgɔw de kan ka c'est qu'on appelle Ali wo ne wo e wo ani maliyɛn tɔw kan an lakana o ouais voilà bɛɛ ka lakana b'olu de bolo exactement yala n ye ɲininkali mun kɛ i n'a fɔ laɲini jumɛn b'aw bolo tuguni wulikajɔw la laɲini min b'an bolo n y'o de f'i ɲɛna c'est à dire an ye baara min daminɛ an bɛ ka continuer o la an bɛ ka continuer ka mɔgɔw démarcher ngali minnu t'an fɛ an bɛ continuer k'u démarcher an bɛ taa an b'an ka c'est à dire proposition f'u ɲɛna proposition tɛ dɔ wɛrɛ bɔ nin na an ka daluya ye daluya in filɛ nin ye bon n'an taara nin sira ye an maɲi jamana ma bon an bɛ ka siran mun ɲɛ an tɛ taa ka dan donc u kana an ka fara ɲɔgɔn kan parce que doni de bɛ c'est à dire Asimina ka mɔgɔw kun u kana an ka o doni an ka jigin ka b'u kun Mali ka hɛrɛ yɛrɛ kama yala furancɛ fanga mɔgɔw depuis ni mouvement daminɛra fo bi an n'u sigira ka kuma an n'u ma sigi ka kuma u m'aw wele fana u m'an wele ok Boubacar Soumaré wulikajɔ b'aw bolo appel du 20 février walasa ka se ka mouvement ko wɛrɛw kɛ don n'a nataw la yala o mouvement b'aw bolo wa ouais c'est b'an bolo parce que dimanche jan tɛmɛnen sini a une semaine an ye assemblée générale ba dɔ boloda permis de souvenir la donc an ye mɔgɔ minnu démarcher an ye mɔgɔ min sera tagama donc an y'olu bɛɛ wele ka na an yɛrɛ ka c'est à dire membres an'an ka sympathisants c'est à dire an ye assemblée kɛ Pierre-Louis kɔnɔna la dimanche tɛmɛnen o kun tɛ dɔ wɛrɛ ye an ye démarche minnu kɛ pour que c'est à dire k'o évaluer bon évaluation kɔfɛ ani kuma c'est à dire kuma ɲɔgɔnnaw kɔfɛ an y'a ŋaniya k'an y'a décider ni seli tɛmɛna ni Ala kɛra sɔnna ma an bɛna c'est à dire meeting d'information belebeleba dɔ boloda bon a bɛ kɛ yɔrɔ min na a n'a bɛ kɛ don min na don nataw fɛ ni Ala kɛra sɔnna ma an b'o da maliyɛnw kulo kan donc n b'a fɔ n bɛ segin ka fɔ c'est à dire maliyɛnw ɲɛna u k'u labɛn ka appel du 20 février pour sauver le Mali an ka meeting belebeleba n'a bolo dalen don ni seli tɛmɛna a bɛ kɛ yɔrɔ min na a n'a bɛ kɛ don min na ni Ala kɛra sɔnna ma an b'o fɔ mɔgɔw ɲɛna tabarikala jɛmukan bɛ ka se a kuncɛyɔrɔ la Boubacar Soumaré e dun bɛ mouvement na ni o ye appel du 20 février yala kuma kuncɛ kuma o bɛ se ka kɛ jumɛn ye e yɛrɛ fɛ bon kuma kuncɛ kuma min bɛ ne bolo ne bɛ weleweleda de ɲini Asimi ni transition mɔgɔw bɛɛ lajɛlen fɛ u ka taa jamanadenw ka sira fɛ u ye sira mun ta bi u k'a dɔn k'a fɔ k'a sira man ɲi jamana ma u k'a dɔn k'a fɔ k'a sira man ɲi olu yɛrɛ ma donc n bɛ segin a kan tugun jamana si tɛ jɔ nkalon kan jamana si tɛ jɔ propagande kan
jamana si tɛ jɔ sari bagabaga kan jamana si tɛ jɔ k'a fɔ k'i bɛ mɔgɔ bali ko to ka hakilina fɔ jamana si tɛ jɔ k'a fɔ ko i bɛ démocratie k'i bɛna k'i b'o bɔ yen nɔ ka na ne sari jagoya fanga ye o tile banna donc n b'a ɲini u fɛ vraiment u ka taa dans le sens du peuple ne b'o ɲini u fɛ foli kɛ bon donc pour que ka foli kɛ n bɛ aw yɛrɛ fo ka waleɲuman dɔn de fait k'a ye wele ka na aw ka kɛnɛ kan a diyara n ye a bonyara n ma k'a fɔ an ɲɛna n'a mɔgɔw banna ne dɔrɔn tɛ dɛ appel divin mɔgɔ fɛn fɛn n'a mɔgɔ bɛ an na an b'aw ka bolo ka su ni tile bon o bolen kɔfɛ n b'a ɲini maliyɛn bɛɛ lajɛlen fɛ mɔgɔ fɛn bɛ ko vraiment e bɛ démocratie lakana mɔgɔ ko e ka sari hami ye jamana in ye mɔgɔ ko e bɛ fɛ de sari an bɛ gɛlɛya mun kɔnɔ bi an b'o gɛlɛya kɔnɔ u ka sɔn kana ka fara appel divin mɔgɔw kan an ka sɔrɔsiw daga bɔ maliyɛnw da la tabarikala jamukan ale sera a kuncɛyɔrɔ la an bɛ lajɛbagaw ladɔnniya sa k'a fɔ ko Boubacar Soumare ale de tun b'an bolo ni mouvement appel du 20 février ale o maa kolo girin dɔ ye sa yaasa ka se ka kuma mouvement in yɛrɛ ni a kunkanko kibaruyaw kan an bɛ foli di lajɛbagaw bɛɛ lajɛlen ma k'a yɛrɛ fo kosɛbɛ a ka wulikajɔ la sabula an y'a wele a nana an ka plateau kan an b'a fo dante foli min na ka bɛɛ lajɛlen fo k'Ala ka sunkalo tɔ timɛ ko ɲuman ko o di an bɛɛ ma aw k'an bɛn don wɛrɛ wasalamu